Ambal mal Islam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kasungalo watu kulu nyenemaya au kwa rajumali baka nununya sumundawiye kasi auma nobe talike alakira sallallahu alaihi wasallam aka nyenemaya ka anaye baraba munuka adamadiyaye ni adamadiyaye biki yere nafando e fokana blanga bi wati nununa sumunda nunu ulube se auma ambal make alhaj Suleiman Yusuf Traoré fe anga lillame ni sumunda nununa alakira Muhammadu alakira Mamadu nyomada alakira الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ami Allah ta'ala tando ka barkada ka wali nyumando an seko damajrala o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfa tien o kofe ami solli ka tiduna fasamantika no Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi. Ami Allah ta'ala dili alaka nafana horoma ejien an lahara. Ami Allah ta'ala dili limanya an sutrani garjiga nyuma alaka di anan badin islamu bela jelema. Ami Allah ta'ala deli jamanain fitne alaka duga herala alaka kishidi fasude bema Allahu kana shitu jamfala alaka na shitu namarala alaka laban ko nyuman dam bema kanga kafu laba arjina kono alako kanye alakra horoma kama salatu baraka kama salli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alisambanga walainka noy cidem bilibile nye noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuma walante menena aka furusiri kunyan nun damena togomi alhamdulillah ay dofa uluka wala nga cidem bilibile noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nay qur'ane bayna je amaye ka fo kodon bilibile be aka cilila ikum Allah ta'ala ba fu anyana togomi qur'ane kono suratul anbiya ila آية كما أنولون فلا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أو ما ستعلم محمد تدور كما فناكرا هنا دي دانفن بلا جليني ولا نينا سورة ورلا جنوي سورة الأعراف وكما الله تعالى بكما على كرم منتون كاين ورحمتي وسعت كل شيء أكو يكادون الله تعالى كهنا ويفهم بلا جلين دي لابو أجير ورا نينغا جيدي كافين سنفهم بلا جلين كا وكما نايا سروكا فو على كرتشيراكو على دي هنا وكما سيغتالا وهنا دي دانفهم بلا جلين لابو وكما الله تعالى سرولكا فو آيا لابانا فسأكتبها للذين يتقون غني الله تعالى بنا نيمين دي مودما ما منو نولو بسرا الله تعالى ني ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون نيغا لك جكابو ani mamunu ulu liman yalendo am masata laka ayawla ukman Allah ta'ala bina ni hinadi otigla mauma Allah ta'ala ko wa rahmati wasat kull shay'in Muhammadu tira hinade kama alek Allah ta'ala ka hina fem bela jilil labo ni rahman di noye Allah ta'ala ka hina ikado ikar ala feymaka ala feykara ala kra feymaka ala krafe Allah ta'ala ka hina bika na Allah ta'ala ya foli minge fasaktubuha lil ladina yattaqun nga ne Allah ta'ala be hinayin di mauma mamunu misra Allah ta'ala nye ode rahimu ya hina krenkrene obedi limanya jongma alkiyama jokenaka naye qur'ana taka laji halsa Allah ta'ala ba fu ayna suran warala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu Muhammad afo ni Allah ta'ala ka fasamantiye ani Allah ta'ala ka hina ku damfun kan nisoja ninga siwani oyi ola nanya don sisan ka fo Allah ta'ala ay kirati hina de kama ale Allah ta'ala klara ka fo ale ka hina yiri wara danfen beka ala klara ka fo na ale Allah ta'ala ka hina anga siwa anga nisoja okuma ni mai herakiye walma ma hina na ila ikanga siwa kan nisoja ka tigilama barkada
okum Allah ta'ala ko ambe sewali minke nali Allah ta'ala ka hinawi ninga klaka ali Allah ta'ala ka hinaw barkada huwa khairun mimma yajma'una ko de here kabu kateme fenka mamunu ma ala do ma ala kra don ube ka femin kafu no ejiya ana wo ko ye wala halisa nga jate mineke Allah ta'ala ka Qur'an bayna wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ikado olli man yajon utukura noro ko noro mi no jigina ka fara Muhammadu kan o noro nyi noro jume o Qur'an de Qur'an ale noro de jigina kadi Muhammadu ma Allah ta'ala ba fayna aya warela Allahu nuru samawati wal ard ale Allah ta'ala de sankaba ani duguma kolo noroi amba don sisan ka fo Qur'an noroi ikado Allah ta'ala fene sankaba ni duguma kolo noroi Qur'an dira nabiyuma mimma ikado on nabiyuma fene noroi sabul Allah ta'ala ko qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin ikado nalikar aw danfuma kabo Allah ta'ala yoro noro dodila noy cidenye noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ani kitabu min okono kuma banginendo noy Qur'ane okuma amba fo ni mantun na korotalenye ni mantun na heramaye ni mantun noro mantun de nga kabako yabe ni mantun mi udabama o noroy sabula Allah ta'ala ko Allahu nuru samawati wal ardi mantun uka kitabu o noroy sabula Allah ta'ala ko wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a mantun uka nabiyuma o noroy okuma tojume on mantun bekla ka jin ayere kuma ka balo filibantiya dibi kononana ودل الله تعالى fa aminu billah damfun ay liman alala wa rasuli akal liman alaka tibala wa nuri alladhi anzalna an nuru min masata la yujigi wallahu bima ta'maluna khabir Allah ta'ala dugule masado aw adama dumbeka femin bara okmo tidem bilbilen noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikado ale norodi ankumba ka furusiri ko de kan anya yira walante menena ka focce chama bora Khadija nofe ukumeka amba Khadija ka bonda Kongo na Khadija ama songa ka dayele uye sabula Khadija ya yede ube aleka nafulu nofe ngauti alere Khadija nofe okuma Khadija radiyallahu anha aya gindo foteri de wele noy Nafisatu bintu Munya ka fo onyana okuma tafo Muhammadu gindola okuma ne Khadija ba fe akanke afuru musoye okuma alakra sallallahu alayhi wa sallam asona ninga Khadija ke afuru musoye ikado furusiri shuna na se munde kera ninche bain ka furusiri shula nim muso bain ka furusiri shula munde kera yala est-ce que donc la chemon nana nim furusiri kene kanwa la yala donc la musomon nana nim furusiri kene kanwa la yala foli kala chemon nana nim furusiri kene kanwa la yala foli kala musomon nana nim furusiri kene kanwa la min fen klungera adamadun haklila nin furusiri kene kanwa la wallah ikadoni shimake muna laqad kana az-zawju nadhifan mundu mawlidi ikado furuke alisani lendo kabini abange kuma fukata dunse ay Allah ta'ala kumbe nyugonya domi ikado abaka sanyala noy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kana nadhif al-aynayn ikado alakra nyeksef lakasanu sabula ama haramun lajani nyeksef lanye wa nazif al-yadayn alakra tika flakasanu sabula tika flay ma haramun mina akanyena maya kono wa nadhif al-qadamayn alakra sinsambara flakasanu sabula sinsambara flay matama kata haramu ko kayerola akanyena maya kono wa nadhif al-uznayn alakra ikado aklo flaka sanu sabula klo flay ma haramu kumalame wa nadhif al-anf alakra nunka sanu sabula nui ama gere musouka parfum sumo nuka pomadi sumo la ninga olu sama wa nadhif al-fam alakra
ikado adaka sanu sabula haramu ma deli ka bila ada kono wa nazifal anf wa nazifal batni alakra konobara ka sanu sabula haramu ma deli ka jigi a konobara kono wa nazifal lisan alakra annenkun ka sanu sabula nema deli ka fɛn fɔ fɛn min mandi ala ye fɛn min n'o bɛ adamadenya yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛ kana amamahu nurun ikado furusirin shu noro de kumbe alakra nyekun klena la wa wara'ahu nurun noro de kumbe alakra kokun klena la wa an yaminihi nurun alakra kiniyan fanfɛ ni y'o lajɛ o bɛɛ de ye nɔɔrɔ ye wa an shimalihi nurun ni ye alakra numayan fan lajɛ o bɛɛ de ye nɔɔrɔ ye min fawqihi nurun nɔɔrɔ de kɛlen do ka alakra sanfɛlan fa wa min tahtihi nurun ni ye alakra dugumana lajɛ i k'a dɔn falen do nɔɔrɔ la fi lahmihi nurun i k'a dɔn alakra suku o de falen do nɔɔrɔ la wa fi jildihi nurun nɔɔrɔ kɛlen do ka alakra golo labɔ wa fi dimaihi nurun alakra joli o falen do nɔɔrɔ la wa fi qalbihi nurun alakra yɛrɛ dusukun falen do nɔɔrɔ la wa kana nuran ala nur i k'a dɔn alakra yɛrɛ kɛra nin su nɔɔrɔ de ye nɔɔrɔ kan o kuma an b'a fɔ sollu ala nuri sallallahu alayhi wa sallam ay solli kɛ nɔɔrɔ belebele in kan sabula allahu taala yɛrɛ y'o nɔɔrɔ tigiya in sabati kuranɛ kɔnɔ suratul maida la allahu taala ko qad ja'akum min allahi nurun a i k'a dɔn hakika yɛrɛ la nali kɛra aw danfɛnw ma ka bɔ allahu taala yɔrɔ nɔɔrɔ dɔ de la n'o ye muhamadu ye wa kitabun mubin ani kitabu min n'o kɔnɔ kumaw bangenen do o kuma n'i y'a ye allahu taala ye kitabu tugu na yan sabula n'a kun danna nɔɔrɔ dɔrɔn ma dɔw kun bɛn'a fɔ ko laɲini ye kuranɛ ye o kuma allahu taala a ye alakira ka nɔɔrɔya fɔ yan ni ka tila ka kitabu tugu a la baden jamakulu khadija min ye alakira furumuso belebele ye i k'a dɔn jibril alayhi wa ala nabiyina salam a jiginna alakira kan a ko alakira ma sallallahu alayhi wa sallam rabbuka yuqri'uka salam ya ala ka ciba i daba ma ko k'a b'a ka salamu kɛru i kan i daba ma ko ko n k'a fɔ i ɲɛna aqri'i khadijata min rabbiha salam o kuma muhammad foli lase khadijatu ma ka bɔ a daba ma yɔrɔ ko khadija daba ma ko khadija assalamu alayki la ilaha illallah asilamaw ni ye koba ye koyi i k'a dɔn nin folikan in ma bɔ minisiri yɔrɔ nin ma bɔ faama wɛrɛ yɔrɔ nin ma bɔ kiritigɛla yɔrɔ nin ma bɔ perezan yɔrɔ nin bɔra jɔn yɔrɔ masakɛw ka masakɛ kiritigɛlaw ka kiritigɛla masa jumɛn ko do min rafi isama ibila amad masa min ye sankaba kɔrɔta ka sɔrɔ nguloma t'a la salamu bɔra o masa in de yɔrɔ nin kana an ba khadija ma min arrahman salamu bɔra hinɛ masa de yɔrɔ hinɛ masa jumɛn ko do alladhi allama alquran hinɛ masa min n'a ye adamadennin ladɔnniya kalanfɛn belebele in na n'o ye kuranɛ ye khalaqal insan o hinɛ masa in ale de adamadennin nɔniya da allamahul bayan ninga adamadennin ladɔnniya faranfasiya nɔniya caman na o masa in o de ye salamu bila ka na khadijatu ma wuli kun fila tɛ jibrila la ko jibrila ka n'a fɔ alakira ye alakira k'a fɔ khadijatu ye ko ala ko khadija assalamu alayki o kuma baden jamakulu limadha mun de kama allahu taala ye salamu bila khadija kan masakɛw ka masakɛ mun de la a ko khadija i ni ɲankuma yala a ye nin foli in kɛ khadijatu ka nafolo de kama wa la inna allaha ghaniyun anil mal allahu taala karilen do ka bɔ diɲɛ n'a nafolo bɛɛ ma o kuma alijamaliha o kuma a ye salamu bila khadija kan khadija ka cɛɲa de kama wa la inna allaha la yanzur ila suwar i k'a dɔn allahu taala a tɛ filɛli kɛ ka taa adamadenw suraya ma o kuma mun de la allahu taala ye salamu bila khadija kan innama kana dhalika salam i k'a dɔn nin salamu in bɔra allahu taala yɔrɔ nin ka na muhamadu yɔrɔ k'a k'a lase khadijatu ma salamu in ma kɛ dɔwɛrɛ kama koyi a kɛra de liqalbiha khadijatu yɛrɛ ka dusukun saniya kama a n'a ka dusukun ɲɛ kama wa amaliha ani khadija yɛrɛ ka baara kama alakira labatow siraw fɛ wa khuluqiha ani khadija yɛrɛ ka jogobayaw kama
wa sabriha ani khadija yɛrɛ sabali min kɛ cidiya dekun ana ɲani kɔrɔlana ka fara alakira kan sallallahu alayhi wa sallam. O kuma nin de kama i k'a dɔn salamu nana an ba khadija ma radiyallahu anha. Furusiri waati nana se i k'a dɔn jɔn de ye alakira ka furusiri khutuba kalan? Abu Talib n'o ye alakira yɛrɛ binakɛ ye. O kuma Abu Talib ale de ni alakira fa bɛ fani bala, ale de ye alakira ka furusiri khutuba kalanin don. Furusiri min khutuba n'a bɛ cɛw dusukun kɔnɔ fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. Furusiri min khutuba ni ɲinɛn tɛ kɛ a kɔ ɲɛnamaya in kɔnɔ. O kuma i k'a dɔn o khutuba in filɛ Abu Talib a ye nin khutuba in kɛrun makankaw kan nin don. A ye mun fɔ khutuba kɔnɔna na? A ko alhamdulillahi rabbil alamin. Tanu bɛ Allahu taala ye min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dabama ye. O kuma nin b'a yira an na k'a fɔ jɛka alakira bɔkolo n'o ye Abu Talib ye ka taa se a faw ni a mɔkɛw ma. I k'a dɔn ninnu tun bɛ Allahu taala dɔn koyi, nka Ala bɛ bato cogo di? I k'a dɔn o kun t'o dɔn. Wa Allahu taala yɛrɛ fɛnɛ tɛ sɔn Lata tɔgɔ ka fɔ alakira ka khutuba la. Ala ma diɲɛ Manata tɔgɔ ka fɔ alakira ka furusiri khutuba la. Wa Ala yɛrɛ tɛna diɲɛ Hubal i k'a dɔn ninnu tɔgɔ ka fɔ alakira ka furusiri khutuba la. O kuma jɔn de tɔgɔ bɛ fɔ alakira ka furusiri khutuba la? Allahu taala yɛrɛ de tɔgɔ bɛ fɔ ye min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen dabama ye, n'o ye Muhamadu yɛrɛ kanuɲɔgɔn ni a teri ye. O kuma Abu Talib ko alhamdulillahi rabbil alamin. Tanu bɛ Allahu taala ye min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye. Masa jumɛn ko don? Alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim. Masa min ye anw bɔ Ibrahima bɔkolo la ni ka anw bɔ Ismaila la. Wa ja'alana lana baytan mahjuja. A ye so dɔ de di anw ma n'o ye alikaba ye. Maaw bɛ taa ni ka segin kɛ o so in na waati bɛɛ lajɛlen na. Wa baladan harama. I k'a dɔn a ye dugu dɔ de di anw ma n'o ye Maka ye, dugu min kɛra hɔrɔma dugu ye. Joli tɛ bɔn a kɔnɔ, kɛlɛ tɛ kɛ a kɔnɔ, fitinɛ tɛ wuli a kɔnɔ. O kuma Allahu taala y'o hɔrɔma duguba in di anw ma, dugu min ka di Ala ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan. Dugu in de ka di Ala ka jɔnɲumanw fɛnɛ ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan. O kuma wa ja'alana al-hukama ala nas. A sɔrɔla ka anw Qurayshiw kɛ kiritigɛlaw ye adamadenw kan. O kuma kɛlen ka nin tanunu caman kɛ, a sɔrɔla k'a fɔ amma ba'at. Nin tanuni kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ laɲini bɛ mun nɔfɛ? Inna Muhammadan ibn Abdullah. I k'a dɔn Muhammad min ye Abdullahi denkɛ ye, Abdullahi ka dankelen, an ba Amina ka dankelen, ibnu akhi n'o de ye ne balimakɛ den ye. La yuzanu bihi fatan min Quraysh. N'i ye Qurayshiw ka funangɛnin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, i k'a dɔn ani maa si tɛ se ka bila balansi la ɲɔgɔn fɛ illa rajahbe, fo a ka sɔrɔ alakira pɔ ka giriya n'i ta ye. O kuma ni alakira bilara balansi la, a bɛ jigin n'i ye ka tila ka i ta in yɛlɛma a ta kan tugun. O kuma ni alakira pesera birran ɲumanya la, i b'a sɔrɔ a ka girin ka tɛmɛ i kan, wa a ka fisa ka tɛmɛ i kan. Wa fadlan ni alakira pesera fasamantiya la, i b'a sɔrɔ a b'i ɲɛ o fasamantiya la. Wa karaman ni alakira pesera maabaya la, i b'a sɔrɔ a b'i ɲɛ o la. Wa aqlan ni alakira pesera hakili la, a hakili ka girin ka tɛmɛ i ta kan. Wa majidan ni alakira pesera bonyana, i k'a dɔn a ka bon ka tɛmɛ i kan. Wa nubla ni alakira pesera hakilimaya la, i k'a dɔn a hakili juru caninen do ka tɛmɛ i kan. A ko nka sa wa in kana fil mali qullun, n'a y'a sɔrɔ aw kɔni ɲɛ b'a lajɛ ka fɔ nafolo ɲɛnɛma tɛ Muhamadu bolo, fa innal mala, i k'a dɔn nafolo min filɛ dɛ, dhillun, ale kɔni b'i komi jirisuma de, zailun, jirisuma min bɛ wuli ka bɔ yen ni sabati wɛrɛ t'a la. O kuma hakilima ni dugu jɛra, i bɛ yiri suma ye yɔrɔ min, wula fɛ n'i nana i b'a sɔrɔ o tɛ yen. O kuma nafolo fɛnɛ b'o cogo la. Bi a bɛ dɔ ka bonda la, sini a bɛ taa dɔ wɛrɛ ka bonda la. O kuma a bɛ falen falen o cogo la. Kunu a kun t'e bolo, bi a b'i bolo, sini fɛnɛ a bɛ se ka kɛ a t'i bolo. Denw bɛ falen falen de. O kuma ni aw ɲɛ b'a la
ka fo fente Muhammadu bolo bi i k'a dɔn nafolo yɛrɛ jirisuma de do sabati yɔrɔ kelen tɛ ala wa ariya i k'a dɔn nafolo ye singali fɛn de ye mustarja'a singali fɛn min ni a bɛ lasegin a ko nka sa Muhammad i k'a dɔn ale kɔni ye an ba Khadija nege minɛ furu la wa Khadija fɛnɛ Muhammadu nege minɛ o nege minɛ ɲɔgɔnna fɛnɛ na tugun a ko nka sa wa Muhammadun min filɛ nin ye n'o de bɛna Khadija furu siri man qad araftum qarabatahu minna aw bɛ Muhammadu min ka masurunya dɔn anw Qurayshiw la ka fɔ ani anw ye joli kelen de ye an balimakɛ den do an balimakɛ ka yatimɛ den do Aminatu ka dengelen do i k'a dɔn ale kɔni ye Khadija ɲini furu la min ye Khuwailidu den ye wa a ye furu nafolo in i k'a dɔn a ye dɔ sara jɛ la a ye dɔ sara juru la o de la ni y'an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw jateminɛ u kun tɛ sɔn ka furu nafolo bɛɛ sara o kuma u b'a dabɔ nin de kama sabula alakira sallallahu alaihi wasallam a ka furu nafolo bɛɛ lajɛlen ma sara ɲɔgɔn fɛ nka ni mɔgɔ min y'a bɛɛ sara alhamdulillah i k'a dɔn baasi t'i kan nka i m'a mɛn dɔw da k'a fɔ n'i ye furu nafolo bɛɛ sara k'o kɔrɔ ye k'i wasora i furu ɲɔgɔnw na la waso tɛ an ka cɛkɔrɔbaw kun b'a kɛ alakira ka sunna de labatoli kama sabula olu ye alakira kanu ka se yɔrɔ la o kuma alakira ye fɛn o fɛn kɛ olu b'a fɛ k'o de ladige u yɛrɛw ta la o kuma u kun tɛ sɔn ka furu nafolo bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ alakira ka ni sunna in labatoli kama a ko wahuwa wallah ne Abu Talibi kalela ala la o kuma i ma Abu Talib a ma kale Uzza la a ma kale Lata la a ma kale Manata la a ma kale Hubal la a ko ale kalela ala la o kuma o b'a yira k'a fɔ ninnu kun b'a dɔn ko ala bɛ yen nka Allahu Taala bɛ bato cogo di i k'a dɔn o bato cogo in o ma se ka o sɔrɔ o kuma a ko n kalela ala la alakira ka nin furusiri in kɔfɛ i k'a dɔn koɲɛ belebele de bɛ alakira ka ko la wa i k'a dɔn alakira ko ba de bɛna bɔ a ka furusiri in kɔfɛ o kuma furu nafolo i k'a dɔn a bɛnna ukiya 12 sanu na ukiyatu 1 o bɛ bɛn dirhamu 40 ma o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam a ka furusiri nafolo o bɛnna warijɛ dirhamu 480 dɔw ko dirhamu 500 o kuma n'i y'o jateminɛ an ka wari la bi an bɛ waati min na sisan o kuma i b'a ye k'a fɔ o bɛ taa fɔ warijɛ garamu 1000 ani kɔ la warijɛ garamu 1000 ani kɔ o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam a ka furusiri nafolo o kɛra o de ye o kuma furusiri kɛra nin cogoya la tan furusiri banna ka sɔrɔ kalo kan ma fɔ ka sɔrɔ manamana kan ma fɔ ka sɔrɔ gulɔmin kan ma fɔ ka sɔrɔ tulonkɛ ma kɛ maaw hakili la ni minfɛn cɛjuguw ye ka sɔrɔ dɔnkɛlaw ma wele ka na ka sɔrɔ fitinɛ ma wuli a kɛnɛ kan ɲɔgɔn kɔlicɛ ma wuli a kɛnɛ kan o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam nin furusiri in kɔfɛ ani an ba Khadija balola ɲɔgɔn fɛ 4 siècle n'o ye rubu karni ye n'o bɛ bɛn san 25 o kuma alakira ni Khadija y'o de kɛ ɲɔgɔn fɛ balotogo la jɛn kelen do balotogo min na i k'a dɔn i tɛ kalo kan mɛn a kɔnɔ i tɛ manamana kan mɛn a kɔnɔ an ka taa furu boloma fɛ i t'o kuma mɛn a kɔnɔ nasɔngɔ ma dafa bi i t'o mɛn a kɔnɔ kɔkɔ min ka nabɔ bi i t'o mɛn a kɔnɔ kabini nana i ka so ma hɛrɛ sɔrɔ i t'o mɛn a kɔnɔ selimafini ma diya i t'o mɛn a kɔnɔ n ka samara juru tigɛlen bɛ ka yaala don o don i t'o mɛn a kɔnɔ i k'a dɔn u balola tan nɔ kanu ani bɛn ani sabati kɔnɔna na san 25 o kuma nka don min an ba Khadija radiyallahu anha n'a soma yɛlɛmana alakira sallallahu alaihi wasallam a kasira nin don i k'a dɔn kasi la min gɛlɛyara don min an ba Khadija dara saya dilan kan ka sunɔgɔ banbali la n'o ye saya ye a nin don alakira a ɲɛji bɔra o kuma ni adamaden ni kanu ɲɔgɔn fatura ɲɛji min bɛ bɔ o ye hinɛ de ye nka ka kule ka i yɛrɛ gosi ka finiw fara i k'a dɔn o ye haramu de ye o de la alakira sallallahu alaihi wasallam
kuma min a denkɛ fatura n'o ye Ibrahim ye nin don alakira kasira sahabaw ye alakira ɲininga u ko ala ka ciba anw bali ka fɔ k'an kana kasi yala yɛrɛ filɛ kasi la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko ne aw bali kasi min na o de ye ka kule ka aw yɛrɛ gosi ka finiw fara a ko nka ɲɛji min bɛ ka bɔ tan i k'a dɔn o ye hinɛ de ye jɔn tɛ se k'o bali o kuma ni fatuli kɛra ɲɛji min bɛ bɔ ka sɔrɔ kule tɛ a kɔrɔ o kuma baasi tɛ o la o kuma alakira ko an kɔni an dusukun fujunen do ni an ka maaw fatuli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Ibrahima fatuli ye an ɲɛjiw bɛ bɔ nka an tɛ foyi fɔ fɔ n'a kɛra hɛrɛ kumakan de ye wa an b'a fɔ Ibrahim ni Allah taala sɔnna ani i bɛna ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya o kuma ni fatuli kɛra ka kasi ni ɲɛji ye baasi tɛ o la nka ka kule i k'a dɔn o de ye haramu ye alakira sallallahu alayhi wa sallam Khadija fatuli su a don i k'a dɔn alakira kasira min gɛlɛyara o kuma Jibrila jiginna alakira kan sallallahu alayhi wa sallam Jibrila ko ya Rasulallah ya alaka ciba la tabki ala Khadija ikana kashi Khadijatu kan koyi fa Khadijatu fil janna ikado Khadijatu abe arjina sodin do kono somi ni a jɔlen do sanu na sanu lengo ikado Khadija bo arjina sodi kono sekente nyaninti torote dekunte o kuma ikana kashi abi komi Khadija bɔra nɛɛma de la ka taa nɛɛma dɔ la min ka bon ka tɛmɛ o kan n'o ye a bɔra diɲɛ nɛɛma la ni ka taa don arjinɛ nɛɛma la o kuma ni yɔrɔ in de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko Khadijatu ma abshiri ya Khadija Khadijatu inni soja Khadija inni soja fa inna qasraki ikado Khadijatu ka sanga sode بين قصر آسيا وكما آسيا تو من فرعون فرمسوي وآسيا على ديانين الله تعالى في رب ابن لي عندك في الجنة بيتا ألا مبانيني فيك سودو جوني أرجنا كونو ونجني من فرعون وعمله إكان يرما جنيا كبو فرعون ما وكما تارخو سودنغو يايرا كفو فرعون إكادو أكان ينما يكون ما دلك سي آسيا ما الله تعالى أي آسيا أي سانيا كبو فرعون ناكا بارا بلا جلما وكما أو آسيا ني على كرافور مسودوي أرجنا كونو ani Maryam ko Khadijatu ka sanga sobe ni muso bafula ni ɲɔgɔn cɛ Maryam o kuma ale Imrana den de ye o kuma Allah taala ko allati ahsanat farjaha Maryama min n'a y'a ka tafe bolo tanga a tɛ cɛ dɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ i k'a dɔn Jibrila de nana ka tafe bolo fiyɛ o kuma Isa nana kun fayakun o de la ba bɛ Isa la fa tɛ Isa la o kuma o Maryam i k'a dɔn nin fɛnɛ de ye alakira furumuso ye arjina kono a ko ni muso ba fila ninnu ka sangaso fila ni ɲɔgɔn cɛ Khadijatu de ka arjina so be an lamɛli jamakulu ni Allah taala sɔnna an ka don arjina kono an b'o ɲini Allah taala fɛ ala ka doni nɔgɔya an ye ni tɛmɛna Maryam ka sangaso la i bɛ se sangaso min ma i kun don o sangaso in kɔnɔ i k'a fɔ Khadija assalamu alayka a b'i laminɛ n'i bɔra fan dɔ in fɛnɛ fɛ n'i tɛmɛna Asiyatu ka sangaso la i bɛ se sangaso min ma i kun don i k'a fɔ Khadija assalamu alayki i k'a dɔn a b'i laminɛ o kuma Khadija ani alakira balola ɲɔgɔn fɛ tan nɔ rubu qarn n'o ye san 25 nka alakira Khadija furu o y'a sɔrɔ Khadija si bɛ san 40 alakira yɛrɛ si bɛ san 25 o kuma u ka ɲɛnamaya kɛra ta ɲɔgɔn fɛ an bɛ Allah taala deli an n'an lamɛnni jamakulu ala ka ni arjina belebele nɔgɔya an ye Khadija ani Maryam ani Asiya ninnu bɛ arjina so min kɔnɔ ni ninnu ye alakira ka furumuso belebelew ye Allah taala k'an don arjina kɔnɔ ka fara ninnu kan Allah taala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala k'o k'an ye alakira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad an ka waati kuruna ya an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala ka sigida wɛrɛ yira an na fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi